Ambalma ou Auni Yantuma, Abalamso, Madame Cissé, Ramata Sissoko, Tantira Kabo, Atlanta, États-Unis. Billet Tenendoé, lundi, juin Kalot Lefla, le 2 juin 2025. Kamalien Befo Malikono, Animalikoka. Yoro nya fa ngo chafa ni kudokera. Bebi ka hakilnata di ka family chuwela. Nega baraye adamadi fari kolo kalande. Ka kuma fari rebe baraka chugumi kungulu zebe bara chugumi kona no be bara chugumi. Walsa anga se ka jatemina anyere la kalage peut-être que abse ka hakilu wera dawma ali jamana jolila. Nyabara tleflana malla ataku bi kanga ke sora subi kanga samedu kala ka hinuna. Je me suis dit que souvent, mes vidéos do keka nga hakilnata fo mbe mi famu farikulu la o la waje timina ka fo est-ce que amanga fere do nyini munu no fana bolenu be mina kuma adam madin farikulu la kananika c'est comme la défense de l'organisme parce qu'il va absaka comparer jamana fana la yoro farikoni ika keden parce que fari seraka banakele bana kisaw amba fama ko microbe o de bana kisay e joli kono joli kisaw fana de bi munun ka baray ka bana kisaw faga abi ko mini police ni gendarme ni soldat u kan ga bandiw ni terroriste faga donc kala de bi mo fari kono dungu chauffeur ani dungu sokoma wato bateni day wulila i fari kono kala de bi jon me jon kele i fari kolo ade dilana walsa ka yere matarafa ka yere koloshi o bebe keni hakili ka bara de kungulu zeben ka bara yi ka contrôle di ka fari contrôler ka diriger ka fa kan asira minta do bimina kuma joli kisaw de ka amba fa ma ko globule rouge de globule blanc parce que ni joli beta joli bi ko mi jima fin de jiba kono mais joli kisaw ba kono akiset la no groupe ba fladi amba fa ma ko globule rouge oui joli kise bléma yi globule rouge OK. Joli qui c'est bléma. Maintenant, on va faire un globule blanc. Oui, joli qui c'est diamant. Autant globule blanc. Ok? Maintenant, globule est en français là. Globe quoi encore couru. Donc comme couru bléma, ani couru diamant. Globule rouge. Allez ka baraye. Ka finir de dire faire kuluma. Au fin mouni parce que on me voit ça ka vini maneke ni wota. Finir me metan dichife. Kata nous fait a fini beta joli kisa do de kono o joli kisa de be yala abiti cœur là i cœur du dessous o ba pomper ka blaka ta fali bella i seni bolo kulu zeben a baby oxygène soro oxygène yi fini kisa di oxygène oui O2 oxygène donc oxygène o de fini kisa ni na ki la globule rouge ba de ta abita poumon joli misen joli sera de bien mi me oxygène ta kadi fari bema donc globule rouge au famille lindo ok maintenant on va faire ça maintenant globule blanc aleka uluka bara mundi globule blanc fana modèle lukacha a modèle duru de bi 5 o modèle wi mundi o to bula d'autres ko neutrophile d'autres ko eosinophile d'autres ko basophile ulu bebe komi joli kise o munu kise no mbulu fana kono de no lu des assistants droit ni ya akolo to ko nucléus le noyau iba so kise no ngola o la o kise na to ko ma ko granulocyte ni mi kan ni to fa pour ka fam droit meta flabé o fly o lu to ko monocyte na nga sebe peut-être anya bala monocyte and lymphocyte OK anglais for monocyte lymphocyte si tu veux que ça ait quoi ou l'autre a colo qu'on a ma femme ko noyau qui c'est tout là autant ko agranulocyte mais quand on y faut mini nous kuru diamant globule blanc ou luka bara fale kolo ka microbe kele banakisa ou kele ou bien ni cellule même banaka ça a femme ko cellule cancéreuse cancer ko d'autres cellule même banaka ça abulu mena ku fa fait on fait manga ka bo mini mais ta minya ni faut mini nous ko mi jamana pour le son sur la forme les forces de sécurité de l'organisme ou nous ka bara dro ka banakise cellule même banaka ça fin du mi fari kono ko kele alors que globule rouge nya fa ngole tay dina kili ou nous flabe baraka sous le contrôle du cerveau pour les événements qui se dro ko neurone ale ka bara de ka fo be ka bara mi donc tout monde là
kunkolo zɛbɛn kisɛ kuru jɛman globule blanc kuru bilenman globule rouge u tɛ ɲɔgɔn faamu n'u ma ɲɔgɔn faamu a bɛ fɔ ma ko bana donc la maladie c'est quand le cerveau n'arrive pas à contrôler l'organisme ça perd la balance balance kɔrɔ ye fɛnw ka kɛɲɛ fɛn o fɛn n'a kɛɲɛlen tɛ farikolo kɔnɔ a b'i bana donc mina nin fɔ mina video wɛrɛ kɛ nin kan tugun n bɛ fɛ k'a faamu dɔrɔn globule blanc ale ka baara ye ka farikolo lakana lakanani kɔrɔ de ye k'a kɔlɔsi k'a matarafa k'a bali fɛn juguw ka don ka fagali jugu kɛ fari kɔnɔ o globule blanc ale bɛ baara kɛ bɛɛ n'i ka baara fana i m'a ye n y'a fɔ neutrophile ni eosinophiles ni basophile ninnu bɛɛ kelen kelen bɛɛ n'a ka baara comme policiers gendarmes militaires armée de l'air armée de olu bɛɛ tɛ yan bɛɛ n'i ka baara tɛ yan n bɛna don détail la dɔ la k'o fɔ n ye nin kɛ joona dɔrɔn pour que a k'a faamu k'a fɔ farikolo bɛ matarafa cogo min hakili kɔnɔna na jamana fana matarafali cogoya de b'a la kɔlɔsili dɔ de bɛ k'a kɔnɔ système dɔ bɛ kɔ n'an ye farikolo faamu peut-être an bɛ se k'o système faamu ka faso jɔ n'o ye a k'an bɛn se wɛrɛ